Fespaco tako mwan kontona kunchera Burkina Faso lakan fe ni olu ka jabola ngana doye mi ye Dani Kuyate ale ka jami ye jonjon folo soro nanko etalon dori yenenga oye katanga ye walima buntenu ka don Dani Kuyate ka jami ye sankorota soro ale bi cɛ dɔ ka mana le fɔ min sirilen do fanga ka minɔgɔ fɛ ni jonjonba sɔrɔbaga min ye sotigi Kuyate jabola ngana do dencɛ ye ale b'a yira a ka ja kɔnɔ cogo min na fanga bɛ se ka ma akili ɲagami Etalo yenenga jonjon tali kɛra nisɔndiyaba ye film bola bi an bɛ farafina bɛ sanfɛ wa o ye kunnawolo ye jamana ma ne bɛ tasibila kɛ ne wolofa ye Burkina Faso jabolaw bɛɛ ani mɔgɔ minnu ye nin baara in daminɛ anw ye an ka bonya b'u kan an ma ɲinɛ u kɔ wa an bɛ waso n'u ye halisa an kan cɛsiri bawo n'an y'an cɛsiri laɲini bɛ sabati. Jɔyɔrɔ filanan min ye étalon d'argent ye o taara di Somali ka cɛbɔ dɔ ma min tɔgɔ ko Mo Harawe. Jɔnjɔnba sabanan min ye étalon de bronze ye o taara di Zambienne muso dɔ ma min ye Rungano Niowi ye. Kabiri san 1997 ani 7 Burkina Faso tun ma jɔnjɔn sɔrɔ. Cheikh Oumar Sissoko Mali ka jabola ŋana dɔ ale ko ale sɔnna ni kiritigɛbagaw ka sugandili ye. Ne tun b'a dɔn k'a fɔ ko Katanga wajibi tun bɛ ɲɔgɔnba nin fɛ. Ni Fespaco in banni kɔ fasodenw bɛɛ sewara sabula baasi foyi ma sɔrɔ ara ka taa lankana sira kan. Fidel Tamini ale ye Fespaco ɲɛbila ɲɛmaa ye. A nisɔndiya ko kɛra ko an ye baara min bɛɛ préparé a ɲana an bolo ko activité bɛɛ tun Fespaco la an y'a bɛɛ kɛ problème ma sɔrɔ a la. Festivalier ba 13 olu tun bɛ kɛnɛ kan minnu bɔra jamana 53 Nakisi Savané min kolonnen no jabɔra ale bɔra Côte d'Ivoire jamana na. Anw bɛɛ bɛ Fespaco le kɔnɔ bɛɛ Afrique cɛman bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ de donc a tɛ se ka fɔ kɔ parce que an yɛrɛ ka ko de. Fespaco o tako 29 kɔni kuncɛra. A tako 30 o bɛna kɛ février kalo tile 27 fo ka taa se mars kalo tile 6 ma san 2027 natara. Nin tun ye Kariya Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.